Bingani wale ni ɲangata wale minnu bɛ ta ka mɔgɔw sɛgɛrɛ cɛ fara muso kan a bɛ fɔ o de ma ko violence basée sur les genres nanzarakan na. Ale ye wale ye min ka teli ka musolakaw de sɔrɔ kosɛbɛ ka tɛmɛ cɛw kan. An bɛ don min na i komi bi, ni wale ɲɔ ɲɛlen don kosɛbɛ Mali la yan. Ka kɛɲɛ ni bingani wale ninnu ɲini ni cakɛda dɔw ka jatedilenw ye, ni o ye système de gestion des informations sur les VBG ye, san tɛmɛnen ni bingani wale ninnu tara ka ɲɛsin maa ba naani n'a kunkanfɛn de ma Mali la. N'i ye o maa ninnu jɔ kɛmɛ sara la, musolaka minnu si b'a ta san 18 ka taa bila san 45 la, olu ye maa 97 ye. O de la, cakɛda caaman kɛnbɛ k'u cɛ siri walasa a dɛmɛ se ka kari ni wale ninnu na cogoya min na ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Ni o dɔ ye APDF ye. An bɛ se ka fɔ an jɔyɔrɔ ka bɔ a kɔnɔ bawo n'i bɛ musow ka hakɛ tɔpɔtɔ fɛn fɛn ye hakɛ ye n'i b'o tɔpɔtɔ surtout musoya fan fɛ an bɛ se ka fɔ an jɔyɔrɔ ka bɔ a kɔnɔ parce que APDF ye tɔn ye ɲinan an san 31 an bɛ baara la san 31 kɔnɔna na an y'a dɔn k'a fɔ ɲangata caman bɛ kɛla musow la min y'a ta fɔ min m'a ta fɔ an b'a dɔn kɔni muso bɛɛ wa Mali dɔrɔn tɛ dɛ a bɛ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ mais cogoyaw de tɛ kelen ye mɔgɔw ka laada tɛ kelen ye cogo min i b'a sɔrɔ ɲangata ninnu kɛwaleya tɛ kelen ye donc APDF ye tɔn ye min bɛ baara kɛ musow ka ɲangata kan an bɛ baara kɛ mun ni mun kan anw ka tɔn centre dɔ b'an bolo n'an bɛ musow bisimila ye u bɛ n'u ka problème ɲɛfɔ an ye an b'a essayer ka furu dilan cɛw ni musow cɛ parce que an b'a dɔn Mali kɔnɔ n'i sera n'i cɛ ye polisi la n'i sera n'i cɛ ye justice la ko caman b'a kɔnɔ donc anw ka yɔrɔ in gundo yɔrɔ de don n'i nana an b'i bisimila i n'i cɛ an b'a ɲini ka fɔ ka bɛn kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ. Sini sanuma fana ye kɛnyɛrɛye jɛkulu ye minnu bɛ wulikajɔw caman la ni wale ninnu kɛlɛli kama. Ka ta san 2000 ani san 20 na ka na se 21 ma an bɛ don min na fɔ bi an y'a muso 60 denmisɛnninw fana b'a kɔnɔ la an y'a olu furakɛ bingani kɛra minnu kan k'a ta Kona k'a ta Ansongo ka na Bamakɔ yan muso 60 an y'o de furakɛ an ye muso ninnu dɛmɛ ani ka cɛ minnu fana dɛmɛ ka ta o san kelen na san 2021 na fo ka na se bi ma o bɛ bɛn mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 10 ma o mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 10 muso ye a la mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 5 ye min ye bingani wale ninnu kɛlɛli ye ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ka bɔ diɲɛ kɔnɔ pewu o jɔyɔrɔ ninnu a ka ca an ka jɔyɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ o ye ka laseli kɛ ka hakilina falen kɛ ka kalanbolow da an ka jɔyɔrɔ dɔ fana bɛ yen nɔ o bɛ tali kɛ mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ k'olu lajarabira bingani wale ninnu fana na ka don u jigi kɔrɔ k'u dɛmɛ walasa u bɛ se ka nimisiwasa sɔrɔ cogo di nimisiwasa a sɔrɔ sira ka ca a bɛ se ka kɛ a tigi mago b'a la a nimisi ka wasa kɛnɛya taabolo sira kan an b'a dɛmɛ a bɛ se ka furakɛ cogo min na a bɛ se ka kɛ a tigi fana bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ hakili wasi kow bɛ a la a bɛ n'a fɔ a ja sigilen tɛ bilen jatigɛ bɛ a la walima a sirannen don olu n'a ɲɔgɔnnaw o fana karamɔgɔ jolenw b'an bolo minnu b'a dɛmɛ walasa a bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na bon jɔyɔrɔ wɛrɛ b'an bolo tuguni a bɛ se ka kɛ mɔgɔ min bɛ n'a lajarabira nin bingani walew la n'i y'a sɔrɔ a bɛ fɛ ka taa kiiri bulon na an bɛ se k'a dɛmɛ ka sira don a kɔrɔ sira minnu bɛ yen nɔ a bɛna nimisiwasa sɔrɔ a la cogo min na o fana bɛ yen tuguni an bɛ k'a fɔ dɔw bɛ yen nɔ o bingani wale ninnu na dɔw bɛ yen nɔ o bolominɛw bɛ tiɲɛ u bɛ bali ko caman na o ka fɛn caman bɛ bali ko caman na u tɛ se ka foyi kɛ tiɲɛni donni kun fo ka dama tɛmɛ an b'u dɛmɛ kalansiraw la minnu b'a to u bɛ se ka baara kɛ baara min bɛ se ka nafa lase u ma. Cakɛda minnu ka baara ɲɛsilen bɛ ni bingani wale ninnu kɛlɛli kama a dɔw da sira gɛlɛya dɔw ma ka ɲɛfɔli k'an ye. An jɔyɔrɔ ye min ye bingani waleya ninnu kɛlɛli la muso minnu bɛ wuli ka se an ma malheureusement a caman bɛ yen nɔ ni u nana u b'a fɔ an ɲɛna nin kɛra u la nin kɛra u la mais problème yɛrɛ ye min ye ni an ka sariya fɛngɛ ta bi bi na Mali sariya sɛbɛn yɛrɛ ta k'a lajɛ
yɔrɔ si la a sɛbɛnnen t'a kɔnɔ ko ka VBG kɛlɛ donc baara bɛ ka kɛ bibi na ni code pénal de. An ka mɔgɔ ɲiningalew y'u ka kumaw kun cɛ ni welewele da kan ye ka ɲɛsin ni bingani wale ninnu kɛbagaw ma. Bɛɛ ka i yɛrɛ dɔn k'a fɔ i ye adamaden de min tɛ bɛɛ ma a bila hakili la ko tɛ bɛn maa wɛrɛ ma min ka ɲi ma min ka di e yɛrɛ ni a bila hakili la ko ka di maa wɛrɛ fana ye donc o la sa bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ adamadenya kan ka kɛrɛnkɛrɛn k'a bonya de ka adamaden bonya ka bɛɛ to i ka hakɛ kɔnɔna la jamana n'o y'an ka faso ye an ka faamaw u ka wuli k'u jɔ minnu ye an ka maabaw ye n'o fana y'an ka sigida maabaw n'an ka leader communautaire u ka wuli k'u jɔ musow ka wuli k'u jɔ cɛw ka wuli k'u jɔ an ka dɔn k'a fɔ ko adamaden bɛɛ dacogo ye kelen ye an n'an bɛ sacogo ma kɛ kelen ye mais an bɛɛ kɔni bɛ sa don dɔ fɛ ni an bɛɛ lajɛlen sera ka hinɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn tɔbɔtɔ a dɔ b'a la a saya bɛ se an ma waati min na o yɛrɛ bɛ ja an ye ka tɛmɛ maa kelen k'i bɔnɛ ɲini la ye. Ka kɛɲɛ ni binkani wale ninnu kɛlɛli koɲɛw ye diɲɛ kɔnɔ n'a bɛ f'a ma ko les 16 jours d'activisme contre les violences basées sur les genres. O hokumu kɔnɔna de la an ye wilikajɔw sabati walasa ka nin cakɛda kofɔlen ninnu jɔyɔrɔw dɔn ni binkani wale ninnu kɛlɛli la n'a bɛ f'a ma ko VBG.